an balimaw ani ɲantuma bi kibaru min b'an bolo k'a las'aw ma o de ye ko président kalata kun filanan jaabiw kɔni bɔra an ka jamana kɔnɔ kunu utukalo tile 16 ayiwa kibaru minnu sɔnna an ma nin ko in na olu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko Ibrahim Boubacar Keita ni ale Mali ɲɛmaa ye nin waati in na ale kɔni de bɛ to a nɔ la n'i y'a ta k'a lajɛ kɛmɛ sara la ale kɔni ye ayiwa 67 sɔrɔ min yɛrɛ ye Sumayila Sise ye kɛmɛ sara la ale ye 32 de sɔrɔ ayiwa min yɛrɛ ye jama kɔni bɔli ye ka taa nin kalata in na a yirala k'a fɔ kɔni ko o kɔni o ma caya k'a d'a kan n'i y'a ta k'a lajɛ kɛmɛ sara la 34 dɔrɔn de kɔni bɔra ka taa i kan kɔni di min b'a jira k'a fɔ kɔni ko mɔgɔw kɔni ma ayiwa bɔ kosɛbɛ nin ayiwa kalata kun filanan in kɔni na ayiwa jaabi ninnu kɔni bɔlen kɔfɛ min yɛrɛ ye Sumayila Sise nɔfɛmaw ye olu y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu ma jɛ ni nin jaabi ninnu ye i n'a fɔ u tun ye maaw sɔn min tile damadɔni u y'a jira k'a fɔ kɔni ko jaabi ninnu tɛ jaabi jɛlen ye olu ka jate la kɔni ko ŋanamu ni ɲagami caman kɔni kɛra walasa ka se ka nin jaabi in kɔni sɔrɔ wa ko ni sariya kɔni bɛ olu yamaruya fɛn o fɛn na ko olu kɔni bɛna o ko bɛɛ kɛ cogo min na olu yɛrɛ hakili la min yɛrɛ ye jaabi jɛlenw ye kɔni olu bɛ se k'olu kɔni sɔrɔ cogo min na wa min yɛrɛ ye Sumayila Sise nɔfɛma damadɔniw ye olu kɔni farala ɲɔgɔn kan kunu tile bɛɛ kɔnɔ ni ka yala Bamako kɔnɔna na motow ni mobiliw la ka u ka nisɔngoya kɔni jira nka an b'a yirala k'a fɔ kɔni ko mankan foyi ma ye o kɔni o hukumu kɔnɔna na ayiwa n'o tɛmɛna ka bɔ yen an b'a yirala k'a fɔ kɔni Ozone Mali ni ale ye cakɛyɔrɔ min ka baara bɛnnen bɛ ayiwa Bamako ɲamaw cɛli ma ayiwa ale baarakɛlaw kɔni u bɛ gɛlɛya la nin waati in na a yirala k'a fɔ kɔni ko kabini kalo tɛmɛnen o sara kɔni ni baarakɛla ninnu u ma o da u tɛgɛ hali bi wa ko n'o yɛrɛ tɛmɛna ka bɔ yen gɛlɛya dɔw minnu bɛ tali kɛ ayiwa u ka baarakɛminɛnw kan o kɔni o fɛnɛ b'u kan ayiwa nin ka ayiwa hakɛ ɲini jɛkulu ɲɛmaa dɔw y'a jira k'a fɔ kɔni ko n'i y'a ta k'a lajɛ min yɛrɛ ye mobiliw ye minnu bɛ kɛ ka ɲamaw cɛ ko olu caman kɔni u jɔlen don k'a d'a kan u tiɲɛnen don kibaruya minnu kɔni sera an ma ayiwa ka bɔ ayiwa hakɛ ɲini jɛkulu ninnu fɛ ka Ozone Mali la olu kɔni ye k'a fɔ kɔni ko ayiwa wariko gɛlɛya de kɔni bɛ ayiwa nin cakɛyɔrɔ in na a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min yɛrɛ ye ayiwa wari min kɔni tun kan ka di ayiwa baarakɛyɔrɔ in ma an ka jamana ni dugu ɲɛmaaw fɛ kɔni ko o kɔni o ma di ko n'i y'a ta k'a lajɛ o musaka ninnu yɛrɛ bɛ t'i da miliyari caman na ko hali bi kɔni o juru kɔni o bɛ an ka jamana na ko o kɔni bɛɛ de faralen ɲɔgɔn kan kɔni olu de kɛra gɛlɛya ye cogo min na ayiwa an bɛ yɔrɔ min na sisan min yɛrɛ ye nin baarakɛla ninnu ye kɔni u tɛ k'u ka sara sɔrɔ a sɔrɔ cogo la ayiwa ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa minnu yɛrɛ bɛ nin gɛlɛya in kɔni kɔnɔna na ko u bɛ taa fo maa 300 ani kɔ kɔni na ayiwa an balimaw ni kunnafoni ninnu de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani ce aw ka kulomajɔ la